An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw Bamakɔ cɛ n'a muso tɛnkutugu n'a bolobadadugu a bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye alamisa ye min ye avril kalo ale tile 9 ye bi ye san 2026. Bi kibaruyaw bɛna na taa n'an ye Turkikaw fɛ yen. An ka minisiri bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale bɛ taama la ye min ye Sadio Kamara ye. Wɔlɔfɔw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ale y'o bisimila. Baabu ye tali kɛ bɛn ni keleyako kuma na. Mali kɔnɔ kibaruyaw fana bɛ yen an bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ yen ka taa Gawo min ye conseil minisiri fana ye o kɛra kunungo an n'an da don o la o y'an ka saraba ye. Bi bi in na an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye samiya labɛn bɛ sen na sigidaw fana na mɔgɔw bɛ k'u labɛn yaasa u bɛ se ka samiya baaraw kɛ cogo min na. Nin y'an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni sabanan na mun walawala Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ. Sɔgɔmada in na an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin an ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ma minnu bɛ an lamɛn su ani tile waati bɛɛ lajɛlen. Jaba Sidibe ale bɛ o la ni a bɛ Sarilakaw ka sigi la min ye Jalafarakaw ka maire Seydou Sakɔ maire Sɛngɛbali Ɲinɛbali wulikajɔ ni cɛsiri yaasa ka se ka dugudenw lafiya an b'a fɔ a ka baara kɛcogo ɲuman na. Maire kɔrɔ n'o ye Siriman Bacili ye commune 4nan maire an b'a fana fo ka ba i b'a fɔ mairie du district kɔnɔna na ni Sori Kɛmɛso ka taa ma. Maa minnu sɔgɔlen don an na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faramanakaw fɛ yen Mali ale ni Burukina dancɛla ka foli ta ka ɲɛsin ma n'o ye Wolomasiri tabaw ye. Mali ka fan ale ni Burukina ka fan k'u bɛɛ lajɛlen fo su ani tile u sɔgɔlen don jaani na ka se ka kibaruya olu sɔrɔ. Dugubila fisa laadawuli ye alamisa o alamisa an b'an ka baabu daminɛ ni kuma dilen mɔgɔw ma. Bi an y'an balimakɛ dɔ sɔrɔ ka bɔ Kati ale bɛ Kati dafɛ dugu dɔ la nka a y'a jira k'a fɔ ko degun bɛ olu kan degun sugu jumɛn b'u kan o ye k'a jira sa k'a fɔ péage minnu bɛ yen baara bɛ kɛ cogo min na yen o degun b'u kan. An bɛ taa Kati sisan an balimakɛ an ka jɛ ka ale ka laseliw lamɛn. Hakilina dɔɔni bɛ fɛ ka ɲɛfɔ i ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka péage ninnu na. Kasum an burusi kɔnɔ mɔgɔw n'an bɛ bɔ kungo kɔnɔ ka na awa duguba ninnu kɔnɔ parce que ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Kati ma. Awa o péage ninnu na i b'a sɔrɔ an caman bɛ yen k'a dɔn nin ye mobili taga sira ye nin ye mototigiw taga sira an caman t'olu dɔn kosɛbɛ. K'a sɔrɔ an bɛna awa an b'an ɲɛsin ka taa yɔrɔ la an tɛ yɔrɔ mun si dɔn. Kasum n'an nana se o yɔrɔ la Kasum polisiw b'an fiyɛ. Fiyɛli ta la kojugu ye i bɛ minɛ ka jɔ kɛrɛfɛ k'i ka wari sara i tɛ fɛn min si dɔn. K'a sɔrɔ dɔw bɛ na walahi Kasum u bɛ na ale ordonnance de b'u bolo banabaatɔ b'u kɔ u bɛ na fura san. Dɔw bɛ na u ka nakɔ dɔrɔmɛ warinin b'u bolo u bɛ na ale fɛn si san u bɛ taa fɛn dɔ kɛ. Ni polisikaw minɛ ka jɔ kɛrɛfɛ k'o kɛ wari sara parce que k'o filila ka taa sira fɛ sira min ye mobili taga sira ye a dun t'a dɔn Kasum jɔn kan k'a bɔ fili la. Jɔn kan k'a bɔ fili la Kasum ɲininkali bɛ yen de. I tɛ fɛn min si dɔn n'i nana ne bolo olu mun ye faamaw ye jamana faamaw ye awa an jigi b'olu mun kan n'olu kan ka se k'a fɔ a karisa taga yan tan yan ne bolo u kan ka awa sira yir'i la a karisa nin ye tɛmɛ sira ye awa taa nin fɛ o ka fisa awa i k'a tigi minɛ k'a lasigi ko f'a kɛ nin sara. Du bɛ waati k'u bolo ye dɛ ka moto tile bɔlen don c'est tout ye. Bon n'i y'a da ne kɔni ma tiɲɛna nin hakilina sugu ninnu u kɛ sira yira mɔgɔ ninnu na hali n'u t'a dɔn i k'i ka jamanadenya i ka jamanaden sɛbɛya yira a tigi la. A karisa nin ye sira ye bɔ nin ye désormais siɲɛ wɛrɛ n'i nana n'i tɛmɛna yan fɛ an bɛ ɲangi dɛ. I y'o k'an burusi kɔnɔ mɔgɔw la an bɛ siran mais n'e minɛna k'i lajɔ k'i ka wari sara ka sɔrɔ an bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ. Ni jamana bɛ se ka caméra bila yɔrɔ ninnu na ka fɛn ninnu suit waleya mun bɛ kɛ
awa a bɛ bɔ fɛn caman kalama péage ninnu na surtout faama minnu sigilen don k'u ka an kana o péagew la ka sɔn waleya vraiment a bɛ ne ni degun a bɛ ne ni degun n b'a ye a bɛ kɛ an balimaw la tiɲɛ yɛrɛ ka da la a man n'a ye ni ko i tɛ se ka kuma na i t'a da yeli ye mais se t'i ye ka kuma a kuma fɔyɔrɔ b'a la n bɛna olu yɛrɛ ta ka taa intervention kɛ olu fan fɛ tɛ kelen ye o de y'a to n bɛ bɔ ka nin ɲɛf'i ɲɛna awa ni bɛ se ka a kuma layɛlɛn ɲɛmɔgɔw ko ko dɔ kalama ko ninnu na walahi n'u ye caméra de surveillance bila yɔrɔ ninnu na waleya mun bɛ ka kɛ hali mobili baarakɛlaw n'u cɛ awa mototigiw n'u cɛ u bɔ ko caman kalama n'u bɛ se ka jateminɛ kɛ ko ninnu na a bɛ diya n ye hakɛto b'u ka so la mɔgɔw n'an bɔra Kati an bɛ segin ka na min ye Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kabi kuma jan Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ wulikajɔ ni cɛsiri kɛra maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'u ye marifa ta ko fɔ ka Mali yɛrɛ boso k'a tila k'a tɔnɔmada k'a kɛ olu sago ye fɛɛrɛ caman sigira sen kan yaasa jɛkulu mɔgɔ minnu bɛ se ka don hukumu kɔnɔna na hukumu b'a to bɛɛ ni kelenya bɛ sabati nka o bɛɛ n'a ta halisa o jɛkulu kelen maaw u wulilen don k'u jɔ kalo ka taa dɛmɛbaw ɲini bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ waati min na a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ u yɛrɛ tun ye don dɔ ta n'o ye avril kalo tile 6 k'u b'o ɲɛnamaya k'o kɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ye nin waati in na sa a yira k'a fɔ ko waleya in san 7 kɔnɔ Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ o tun bɛ taa jɛrɛn kɛ jɛrɛn bɛ tali kɛ mun na min ye MINUSMA mɔgɔw ye farafinna jɛkulu minnu bɛ yan farajɛla jɛkulu minnu bɛ yan bololabi jɛkulu minnu bɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa fara u kan ka don in ɲɛnamaya a san 14 ye nin ye waleya in u ma ɲinɛ a kɔ sabula bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ nin waati laban in na Elhaji Gamu ni ale ye Kidali gouverneur ye a ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka baaraw kɛ ka fara Wolomasiri Tabako ka ɲɛmaa kan n'o o ye colonel Atayɛri Mayiga ye yaasa dugujukɔrɔmugu minnu bɛ Kidali yɛrɛ n'a mɔnabolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min nka a bɛɛ n'a ta nin jɛkulu mɔgɔw n'u Kati jalen don Kaki ko fo olu ka a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko olu bɛ se ka ko dɔ sigi sen kan o hukumu de kɔnɔna na sa a nana ye k'a fɔ ko min ye san 14 na n'o ye don in ye u y'a kɛ wulikajɔ ni cɛsiri ye nka sen ta min ye maaw dabali b'a ko la kosɛbɛ o ye k'a fɔ Mali kɔrɔnfɛ fan fɛ u taara jɛrɛ fan o fan na maa t'a dɔn yɔrɔ kelen min don fɔlɔ o filanan mun ye bɔlɔlɔsiraw kɔni fɛ u ye jaw yira ka maanifin dɔw yira minnu bɛ ka don in ka nisɔndiya a don sigilen sen kan nka kabakoma yɔrɔ kɛra min ye lakɔlɔsilikɛlaw ye min ye a la k'a fɔ ko y'a kabakoma yɔrɔ ye o ye k'a fɔ ko min ye Ikɛrɛnikaw olu ka drapeau yera kɛnɛ in kan u ma da o ma dɛ cɛkulu marifatigi minnu bɛ yen n'olu ko fo ka Mali boso ka Mali tila n'olu ye wulikajɔ kɛ nin kɔsa in na a yira k'a fɔ drapeau in bɛ olu bolo olu yɛrɛ ye kuma ta k'a fɔ kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen na Ikɛrɛni ko k'a fɔ a ka dɛmɛ na bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na nin ja ni nin fɛn minnu filɛ nin ye ka yira nin ye bi Mali tɛna sɔnni ma Mali tɛna jɛni nin wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ bɛ sen na wa min ye Mali ɲɛmaaw ye ani AES ɲɛmaaw ye u y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko Ikɛrɛni a bɛ bɛnbɛn na o misaliw camanba de yirala don tɛmɛnenw na wa bi fana nin waleya min filɛ sen na nin ye a bɛna na sigana don maa caman kunkolo la ka kɛ ni Ikɛrɛni a ka wulikajɔw ye ka ɲɛsin cɛncɛnfoka jamanaw ma sabula jaw yirala ja minnu na a yɛrɛ ka bugunnatigɛ bɛ a la kumakanw bɛ fɔ a bɛ tanu a bɛ ladɔn k'a yira k'a fɔ ko a n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo maa caman bolo bi nin ko minnu filɛ sen na nin ye Mali ye nin kɔ AES jamanaw y'u kɔ wulikajɔw bɛ sen na nka ka nin kɛ tancogo la ka bɛn ni nin don in ye o ye kabakoma ko ye sabula bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Mali gouvernement a wulilen don k'i jɔ Bamajɔyɔrɔ ni ka wale kɛlɛli la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ su ani tile nin waleya min filɛ nin ye fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a la sabula gouvernement kalekan don maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ basigi ni lafiya kana minnu b'a fɛ ka bɛn kana u ka se ka marifa bila u kana ka bɛn sɛgɛrɛ kan nka u bɛ ka min kɛ nin ye Ikɛrɛni sen donni bɛ a la o de y'a ko la ko kura ye sabula jɛkulu minnu filɛ nin ye u yɛrɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ nin waati laban na u ka minɛnw caman minɛna armée yɛrɛ bɛ k'i se sugu bɛ kɛ nka k'a ye k'a fɔ ko jamana bɛ yen jamana yɛrɛma hɔrɔnyaw kɛlen don k'o lakodɔn ko kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ka tɛmɛ ninnu fɛ ka tugu u kɔ o de ye maaw gaw kɔnɔna na wa bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ gouvernement ye fɛn o fɛn fɔ ka ɲɛsin Ikɛrɛni ma jalakili fɛn fɛn taara ka ɲɛsin Ikɛrɛni ma a si tɛ nkalon ye sabula nin sɛbɛn in o b'o dan ɲɛnamaya n'an bɔra yen
wulumasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ale ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ ni baara min bɛ sen na o bɛ ka to sen na hali bi o de la sa jɛkulu marifatigi lakodɔn mali dɔw kilomɛtiri 7 sofara masuruna na min ye moti marabolo kɔnɔna na u ye olu kɔni bɔ baara la pewu wulikajɔ in a kɛra basigi ni lafiya kɔnɔna na yaasa min ye armée ka baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na dugudenw sa k'a ɲininen fɛ k'u hakililaw tigɛ pewu wulumasiri tabaw ka baara u bɛna to a kɛcogo la min ye jamanadenw ye olu ka lakanaw bɛ sigi maa o maa bɛ yen nɔ sa n'o ye bamati jɛkulu ye o marifa bɛ i bolo i na ɲini k'i bɔ baara la mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ an sɔngɔkaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye duguden dɔ kɔni ye o nana bin olu kan min ye kusumuni n'o ye gun dɔ ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔ taara bin olu kan u ka duguni kɔnɔna na n'o ye gun kɔnɔ gun ye a bɛ bura ale masudɔnna kabini dɔgɔkun tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 23 waati kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko bamati jɛkulu kɔni ye maa 4 ye u nana kurun de la u nana bi maa minnu ka sa mɔgɔ 5 y'o jogi 2 kɔni olu ta juguyara kosɛbɛ olu taara ka na taa n'u ye an sɔngɔ dɔgɔ kankɔrɔsigi dɔ n'o ye alasani useni ye u y'o ta ka taa n'o ye bamati jɛkulu ninnu kɔni ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila ka 5 don fiɲɛ na sa maa 1 kɔni fatura ko in senfɛ sibiri don ka dugu jɛ kari la gabiro komini fana kɔnɔna na jɛkulu marifatigiw tun bɛ munumunu sa dɔ la yen fan fɛ gawo marabolo la min ye an sɔngɔ ale kɔnɔna na tumutukaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye layidu di layidu min n'u bɛ k'a timɛ bi sabula wolomasiri taba bɔra ka baara min kɛ avril kalo tile fɔlɔ ka na sa tile 3 ma n'u ye yɔrɔ caman kɛ bita bugu lɛrinɛ ale ni razɛlima ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na tumutukaw ko ko olu yɛrɛ ka laɲini don sabula o y'a yira k'a fɔ kuma caman ni dugudenw sɔnna ka kibaruya sanuman di wolomasiri tabaw ma a bɛ baara nɔgɔyaw bolo wa tumutukadenw y'a yira fana k'a fɔ ko olu bɛ fɛn o fɛn bi o ye basigi ni lafiya ye dugudenw yɛrɛ bɛ se cogo min na ka bɛn ni kelenya sinsin o y'a yira sa k'a fɔ ko armée yɛrɛ wulikajɔba min kɛ nin senfɛ tajiw minɛna maramafɛnw minɛna motɛriw minɛna min ye moto kura olu caman minɛna u yɛrɛ ɲɛ a ye sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na hali bi yaasa ka se ka ko in ɲɛdɔn sabula a yirala k'a fɔ sa ko min ye bolimafɛn ninnu ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ye u kɔni nana moritani de fɛ nka u tun bɛ ka taa n'u ye tamarasɛtikaw fɛ yen yanni u ka t'u tila jɛkulu marifatigi minnu bɛ mali juguya la ka taa di olu ma bankasikaw fɛ yen nin waati na min ye ɲɔ ye ko o sɔngɔ jiginna bankasi kosɛbɛ ɲɔ sɔngɔ jiginni hukumu kɔnɔna na min ye saga kɔni o sɔngɔ yɛlɛlen don n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ sangilo bɔrɔ ɲɔ na o tun bɛ feere o ma 3,800 bi ale nana kɛ 3,300 ye u y'a yira sa k'a fɔ ko kalo tɛmɛnen kɔnɔna o y'a sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔna na dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko min kɔni sɔngɔ yɛlɛlen don bi wa n'a ti ye sugu la fiyewu o ye saga ye o kɛlen don k'u kamana n'o ye kalansow ye nakɔ sɛnɛ kalansow ye olu ka se ka na ɲɛfɔli kɛ ka na kɔmasegi baara kɛ baara in sera ka nafa minnu ye hakilinaba minnu sɔrɔla la a bɛ dɔ fara sɔrɔ kan cogo min na ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'olu bolo k'olu sigi sen kan waleya in sa ale kɔni musaka bɔra pour aridi ma olu yɔrɔ kulukorokaw fɛ yen yaasa ka se ka lakanabaw olu la faamuya kosɛbɛ jɛrɛ sigira sen kan ka kalan kɛ olu kunna avril kalo tile 7 a ye jɛrɛ ye tali kɛ mun na sa sida bana ka taa se tuberculose ma ale ni hépatite bɛ bi sen na kosɛbɛ min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ minisiri bɛ kɛnɛya ko hukumu kɔnɔna na ale ni akadi sira ka bolo ni ɲɔgɔn olu de ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka kalan kɛ kulukoro wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen kunna polisilakaw b'o la sapeur pompier b'o la ka taa se a tɔw bɛɛ lajɛlen ma min ye maa 15 ɲɔgɔnna olu de sen kɛra lajɛ in kɛnɛ ka kalan in ka se ka kɛ olu kunna gawokaw fɛ yen min ye degun ye o bɛ yen gawokaw y'a yira sa k'a fɔ bi dɔrɔgu ta kɔni o bɔlen don dogo la kosɛbɛ o la jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye sifin jɛkulu n'o ye ajikadi ye ale taara barosi kɛ gawokaw fɛ yen yaasa cogo min na maaw bɛ se ka kisi nin ko ninnu ma cogo min na o la sa barosi in senfɛ u y'a yira sa ko kɔlɔlɔ min yɛrɛ bɛ dɔrɔgu ni a ɲɔgɔnnafɛnw na olu ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye min ye baara in ye sa a kɔni kɛra diɲɛsɛrɛgɛda ni ka tɔnba hukumu kɔnɔna na ani kɛrɛnkɛrɛnnenya don min sigilen don ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye dɔrɔgu ni kiribirifɛnw olu la olu kɛlɛli la an ka jamanaw kɔnɔ halisa gawokaw fɛ yen bɛn ani kelenya k'o sinsin kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye gawo ye o baara sigira sen kan avril kalo tile 7 jɛkulu min bɛ yen n'o y'u yɛrɛ ka conseil régional ye ale de kɔni maa falenw caman fara ɲɔgɔn kan gawo kɔnɔna na kunnafonidilaw yaasa ka hakili jagabɔ kɛ bɛn ni kelenya bɛ sinsin cogo min ɲɔgɔn lamɛn ani ɲɔgɔn faamu k'o sigi sen kan bundamukaw fɛ yen maa minnu bɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen na ni bin dara kɛ olu ka u ka dugu kɔnɔna na n'o ye bɛɛdojikaw ye bɛɛdojikaw olu kɔni nana kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ bundamu kɔnɔna na kalo tile 7 sa
a yirala sa k'a fɔ sa ko donbolo taara ka di u ma min ye balow ye olu kɔfɛ sa sefa wari kɔni 40,000 o taara ka d'u ma dugu minnu don sa o ye bɛɛ jodi ye ale ni jidɛmɛ ka bɔ gunam kɔnɔna gunam marabolo kɔnɔna na maa 126 olu de kɔni y'u sigiyɔrɔw bila nin waati in na sabula u ka yɔrɔ kɔni bin taara ko ka jɛkulu marafatigiw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen maa kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ in kɔnɔna kɔni maaw ni tora ko in senfɛ wa min ye maa caman ye olu bololaminɛw tiɲɛna o de la to sa u ye sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen to yen pewu ka n'u wakiliw kɛ nin waati in na gunam ale kɔnɔna ye fana ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na sa conseil des ministres ale baabu o kɔnɔna na. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. conseil des ministres a y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ kunun o kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaya tun bɛ tɛna daramɛ Asimi Goyita bolo baaraw kɛnɛ ka sa ɲɛbila sariyaw u y'olu dɔ ta ministriw ka baara kɛnɛ ni baara bolodalaw u y'olu fɔ ka kɛ ni sariyaw ye sa sariya minnu bolo ɲɔgɔnma min bɛ an ka jamana kɔnɔ mali ministre min bɛ yen n'o b'an ka jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɔgɔn ko kunna ale y'a yira sa ko jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko association internationale de développement k'olu ye sefa wari miliyari 83 di miliyɔn 437 wolonwula ani 30 ani dɔrɔmɛ 80 ko u y'o di an ka jamana ala mun kɛ sa ka se ka min ye maaw ka baarakɛyɔrɔ kɛnɛya baarakɛyɔrɔ faso yɛrɛ kɛlen don ka fɛn minnu sigi sen kan n'o bɛ se ka kɛ fura tali ye ka di mɔgɔw ma fu la kɛnɛyako ta nasira fɛ sifinw muso ani denw musaka in bɛɛ lajɛlen fana a bɛna tali kɛ fana dɔgɔtɔrɔsow bɛ se ka dɛmɛli kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kalansow ye olu fana sen bɛ a la yaasa wari in bɛ se ka don o la cogo min Ablaye Diop ale y'o laseli kɛ ministre min bɛ n'o bɛ baara ni baaradege kunna ale ye ɲɛfɔli kɛ sa ko ɲɛbila sariya sɛbɛn kɔni bɛna na taa nin waati in na baara ni baaradege ministre tun ye laseli kɛ mars kalo tile 18 ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni u yɛrɛ ka baara kɛcogo ye an'u ka baara bolodacogo ye baarakɛlaw bɛ se ka baara dayɛlɛ u yɛrɛ ye cogo min na maaw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na san 2026 ka taa se san 2030 ma sa u y'a yira sa ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan a bɛna to sɔnɔgɔ a bɛna don musolakaw ye min ye kamalenninw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u tɔgɔla baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ani dɛmɛ min na ta ka ɲɛsin u ma min ye sɛbɛn ye sa a kɔni kɛ kun ye nin waati in na kɛnyɛrɛye tigilamaw ale ni maa minnu bɛ n'u b'a fɛ ka baara sigi u yɛrɛ tɔgɔ la u ka se ka lafiya sɔrɔ u ka baara cogo la ani dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma cogo min na ministre ka baara bolodalaw hukumu kɔnɔna na sa ministre min bɛ baarakɛlaw ka jɛkulu kun baarakɛlaw kunna n'o ye Fasun Kulubali ye ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ ko jɛrɛ 114 n'o ye diɲɛsɛrɛgɛ naani baarakɛlaw ka tɔn sa u kan ka sigi sen kan juin kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 12 la baara min na kɛ Genève-kaw fɛ min ye jɛrɛ 114 ye a kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan sa baarakɛlaw ka ko hukumu kɔnɔna falenba minnu bɛna don conseil d'administration min yɛrɛ bɛ baarakɛlaw ka tɔnba kunna sa o fana ka jɛrɛ kan ka kɛ min ye jɛrɛ in sen fɛ sa Mali ministre ale kan ka taa kuma min bɛ tali kɛ baara minnu kɛra Mali kɔnɔna ani baaraba minnu sera ka kɛ farafinna an fan fɛ bolo fɛ baarakɛlaw tɔgɔ la n'u ka fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ministre min fana bɛ kɛnɛyako la sa ale fana kan ka ye kɛnɛ in kan ka se ka laseliw fana kɛ o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ sa farafinnakaw yɛrɛ ka baara bolo min sigilen don sen kan n'o ye baarakɛlaw ka bolofara min sigilen don sen kan o fana ka jɛrɛ 42 o kan ka kɛ Fasun Kulubali ale y'o kibaruya di kunun o conseil des ministres maaw ma ministre min bɛ malidenw sigilen don kɔ kan sa Musa Aktayɛri a ko k'ale tun bɛ taama na taama min taara n'a ye Guinée équatoriale-kaw fɛ yen min ye farafinna ale ni farajɛlakaw olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluw ka fara ɲɔgɔn kan sa ka fɛɛrɛ sigi sen kan bi n'o ye farafinna ni Karayibu ni Pasifiki maaw ye olu tun bɛ u ka lajɛ 11 na lajɛ 11 in kɛra sa mars kalo tile 28 a n'a tile 29 Malabo Guinée équatoriale-kaw fɛ yen jɛrɛ in a tun ye tali kɛ min na sa
o ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn bɛ se ka sigi sen kan maa minnu bɛ n'olu b'u sigiyɔrɔ bila ka taa u garisɛgɛ ɲini kɔ kan olu ka baara bɛ se ka dɔn cogo min na min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn minnu sigira sen kan o ko hukumu kɔnɔna Mali yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu sigi ani jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ baara ko la ka ɲɛsin nin waleya in ma a n'a ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw Musa Agata yɛrɛ ye o ɲɛfɔ ka fara min ye AES jamanaw fana tɔgɔ la a ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko maliden minnu bɛ yen bi n'olu bɛ kɔ kan ale ni AES jamanaden minnu bɛ kɔ kan farafinna fɛɛrɛ minnu tigɛra sen kan Mali hakilinabaw taara ka don sɛbɛn in kɔnɔna sɛbɛn min ye kuncɛli kɛ malabɔkaw fɛ n'u b'a fɔ ma ko malabɔkaw ka déclaration a y'a yira sa k'a fɔ k'o kɔni bɛna kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen yiriwali kuntalajan ka ɲɛsin cɛncɛn fo ka jamanaw ma olu ka wuli ka jɔ olu ka tunganakaw ka kow donni sen na ko taama in fana sen fɛ sa maliden minnu bɛ batakaw fɛ yen ani malabɔkaw fɛ yen minisiri ko ko a n'olu bɛ kuma ɲɔgɔnya la minisiri y'a yira fana k'a fɔ ko a bɔlen ye a taara Egypte kaw fɛ yen jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ka ɲɛsin tunganakaw ka fɛɛrɛw sigili ma o baaraw kɛra avril kalo tile fɔlɔ kɛrikaw fɛ n'o ye Egypte faaba ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen n'o sen kan nin waati in na sa farafinnakaw yɛrɛ bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn ma cogo min na yaasa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna u bɛ se ka labɛn cogo min na u tun ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi décembre kalo san 2018 n'o tun kɛra diɲɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna na sa o kiimɛli fana kɛra minisiri y'a yira sa ko baaraw senfɛ sa min ye Mali yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu b'a fɛ a sera ka fɛn minnu sigi sen kan ani cɛncɛn fo ka jamanaw ka kɛ tungarankew ka ko ma ani maliden minnu bɛ kɔ kan ani farafinnaden minnu bɛ kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛ se ka yiriwali kɛ u faso la cogo min na Mali ka fɛɛrɛw olu danganamaya kɛnɛ kan minisiri Musa Agata y'a yira sa ko taama in senfɛ fana maa wɛrɛw bɛ yen farafinna jamanabaw wɛrɛ bɛ yen ale ni Egypte jamana ɲɛmaaw an'olu ye ɲɔgɔn ye yaasa ni Mali ka bolo ɲɔgɔnnaw bɛ se ka sinsin cogo min na minisiri min bɛ jagoko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ale tun bɛ taama na Camerounkaw fɛ yen min ye jago minisiriw olu ka lajɛ 14 o tun bɛ kɛnɛ kan yen o kɛnɛ kan sa baara in daminɛna mars kalo tile 26 k'a kuncɛ min ye mars kalo tile 29 baabu kɔni ye tali kɛ min na Camerounkaw fɛ yen o ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye farafinna ye ale a kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye fɛɛrɛw ka sigi sen kan a fana sen bɛ se ka don kow la cogo min na a ka jagokow n'a ka hakɛw bɛ se ka jateminɛ cogo min na minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko baabu kɔni kuncɛra k'a sɔrɔ u ma bɛnkan sɔrɔ o la u ka lasigiden minnu bɛ yen sa ɲini n'olu fɛ n'olu bɛ Genèvekaw fɛ yen olu ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ta sigi sen kan wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana min ye lajɛ in sen fɛ musaka minnu kan ka di jɛgɛmako ta na sira fɛ ale ni baarako ta na sira fɛ ani sɔrɔko ta na sira fɛ k'u y'o kumaw bɛɛ lajɛlen fɔ min ye ko in kɔni ye a kun kan ka kuncɛ ni laɲini belebeleba min ye o ma se ka sɔrɔ o la u ka lasigiden minnu bɛ yen sa n'olu bɛ diɲɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ Genèvekaw fɛ yen k'olu lasigidenw na fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa farafinna a kumakan a n'a ka hakɛw bɛ se ka don Yaoundé baara in ale kɔfɛ minisiri min bɛ kunnafoni di ko kunna ale ni bololaw carili an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nɛgɛsoboli belebeleba bɛna kɛ nin kalo in tile 11 o nana k'a siɲɛ filanan ye sa nɛgɛsoboli min nana sigi Radio Mali ale tɔgɔ la ko maaw ka nɛgɛsoboli bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min ka cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛn Mali Burkina Niger nɛgɛsobolilaw de bɛna nin kɛnɛ kan kilomɛtiri 35 bɛna boli Bamako a n'a kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na min ye jɔjɔnw ye u bɛna daminɛ maa fɔlɔ la ka taa se maa 20 ma AES ale ni Radio Mali ka se ka AES yaga ka AES ɲɛfɔ maaw ye nɛgɛsoboli ale kɛ kun ye o ye minisiri min bɛ jamana kɔnɔna na sa n'o bɛ seko ni dɔnko kunna ani dunanjigi so Mahamudu Dafe ale conseil des ministres dɔ la k'u ye fɛɛrɛ sigi sen kan fɔ ma ko malidenya ye hakili ye sa hakilina min b'a to fasodenw bɛ se ka faso kanu dɔn faso tabiyaw dɔn an ka adamadenya sinsinnen don mun kan ka se k'olu dɔn a y'a yira sa k'a bɛna to min ye fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan an yɛrɛ ka fɛnw ye mun ye ani an yɛrɛ ye min ye a ka ye ɲɛna maaw ka a ye min ye fasoden ɲumanya waleyaw ye k'olu kɔni fiyɛ ni o kɛ fiyɛ fɛn ye min bɛ se k'a to ni kura bɛ fiyɛ denmisɛnw na cogo min na ka sifinw y'a kɔnɔna na ka se ka faso kanu ka faso baaraw kɛ a bɛna kɛ fɛɛrɛ fana ye sa maaw ka fɛɛrɛ minnu faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso yɛrɛ ye mun ye ani faso tabiyaw n'a dabolo n'a tabiyaw n'a bololafɛnw ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana yɛrɛ ka lakodɔn fɛn belebelebaw k'olu sigi sen kan minisiri Mahamudu Dafe ko nin si tɛ se ka ɲɛ sa ko fo ka fɛɛrɛ sigi an ka radio so n'an ka télévision so la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kibaruya bɛ se ka di cogo min na maaw ma ka kɛ ni an ka maaya ani an ka danbe o ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ bana minnu b'an fɛ yan olu kow bɛ cogo min ye dengi ye ko a kɔni jɔlen don nin waati in na a tɛ taa ɲɛ a tɛ segin kɔ min ye jateminɛ minnu kun kɛra waati tɛmɛnenw na sa dɔgɔkun tɛmɛnenw na kɔni a bɛ o cogoya de la hali bi président ko sa ko min ye bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ an ka hakili to an yɛrɛ la yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na ka se ka jamana in ale baaraw kɛ conseil des ministres avril kalo tile 8 san 2026
secrétaire général du gouvernement, Brahma Koulibaly, chevalier de l'ordre national. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Kɔkan kibaruyaw la Falaye min ye Senegali ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati na ale ni jamana wɛrɛw yan'an ka taa kɔkan kibaruyaw la fɔlɔ an yɛrɛ fɛ yan Falaye yanni kɔkan kibaruyaw ka na min ye ministre Sadio Kamara ale ye Senegalikaw ka lasigiden man ka jamana kɔnɔ ale y'o bisimila Sadio Kamara a y'a yira sa k'a fɔ kunungo ma kofɔlen min filɛ nin ye n'o nana bɔ ale ye u ka baaraw kan ka taa kuntilenna kelen fɛ Mali ni Senegali u bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen Fatumata Binetu Rasulu Korera ale y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni nana ani Sadio kumana u ka kumaw ye tali kɛ min na sa Mali ni Senegali ka se k'a bolo dun ɲɔgɔn ma cogo min na min ye bɛn ni kelenya k'o sinsin bɛn ni kelenya sinsinni kɔfɛ sa u ka kuntilennaw ka kɛ kelen ye bi in na Damajɔlen Duwawale kɛlɛli o hukumu kɔnɔna na min ye Senegali lasigiden Mali kɔnɔ a ko sa ko ni Ala sɔnna a ma min ye o baara kɔni jamana fila min n'u bolo dun ɲɔgɔn ma k'o baara sinsin kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na kuma tɛ Damajɔlen Duwawale kɛlɛli min bɛ jamana cɛn fo ka jamana kɔnɔ olu bɛ k'a ta ba la cogo min na o ni Senegali ka kuntilennaw olu bɛna kɛ ɲɔgɔn ye Falaye min ye banajugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa avril kalo tile 7 ale ye kɛnɛ ye kɛnɛ min bɛ sigi ka baaraw k'olu kɛlɛli baaraw kɛ min ye ministre Assaba Jalo ye ani Mama Falo ba caman ye ɲɔgɔn ye jɛkulu in sa a kɔni kɛra fɛɛrɛ sa fɛɛrɛ min b'a to bi alamisa in yɛrɛ la n'Ala sɔnna ma Mamadu Konate kɔnɔna na u bɛna kɛnɛ belebeleba sigi kɛnɛ min na to maaw bɛ se ka furakɛ fu fɛɛrɛ bɛ se ka sigi maaw ye ka maaw la faamuya u bɛ se ka bana kunbɛn taabolo k'u taabolo ye cogo min na baro sugu fana bɛna kɛ ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw fɛ min ye ministre ka secrétaire général fana ale fana bɛna i bila fila ni dɛmɛ la ka se ka kibaruyaw cari bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ kow la cogo min na min ye Assaba Jalo ko hukumu kɔnɔna na sa dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ furaw dilan an ka jamana kɔnɔ ani olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye ka hakilinaw falen ɲɔgɔn na Segukaw fɛ yen Seko ni Dɔnko fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi san o san n'an b'a fɔ ma ko festival sur le Niger ale ye ɲɛda kura di a yɛrɛ ma ɲɛda kura in dili hukumu kɔnɔna na sa min ye festival kɔni ye a masiriw n'a tamasiyɛnw u y'olu falen o la sa Segukaw fɛ yen ni Ala sɔnna a ma février kalo nata tile fɔlɔ ka taa sa tile 6 ma jɛrɛ in ta ko 22 a bɛna taa sigi sen kan festival sur le Niger ɲɛmaaw y'a ye sa k'a fɔ k'u tun b'a kɛ san o san u y'o bɔ a la ka kɛ san 2 ye o de la ɲinan san in kɔnɔna na sa n'o ye san 2026 ye festival sur le Niger tɛna na kɛ a yirala sa k'a fɔ ko festival de Niger nata kɔni o ye san 2027 ye k'a daminɛ février kalo ale tile fɔlɔ ka taa bila tile 6 la Segukaw fɛ yen yɛlɛma belebelew donnen a la yaasa maaw yɛrɛ bɛ se cogo min na ka baara kɛ u yɛrɛ sen ka don kow la kosɛbɛ Segu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka Segu dɔn ka Segu dɔn lakari o baaraw bɛna sigi sen kan sisan Falaye an bɛ se ka taa kɔkan kibaruyaw la k'a daminɛ wɔlɔfɔw fɛ yen wɔlɔfɔw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka jamana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don n'o bɛ cybercriminalité kɔlɔsili la u ka jamana kɔnɔ k'u taara bɔ waleya cɛjugu dɔ ka bɔlɔlɔ sanfɛ hikasi ye mun ye ka musaka bila ka tila ka kɛ bana ye suko ni dugusajɛ cɛ e kɔni mana dɔrɔmɛ 20 bila yanni dugu ka jɛ Falaye bɛ kɛ miliyɔn tigi ye maa caman de tun bɛ nin baara in na Senegalikaw fɛ yen nka nin waati laban in na a nana kɛ foroko min na to a dugu sira la maa minnu y'a ye k'a fɔ olu ta mɛnna olu ye tile 7 tile 3 kɛ olu ka 1000 ma se ka yɛlɛma ka kɛ dɔrɔmɛ 5 ye u bolo olu ye 5 don fiɲɛ na sa ka taa da cybercriminalité bolo kan cybercriminalité yɛrɛ k'u ma Senegalikaw fɛ yen k'olu kun sigilen ɲɛ bɛ nin ko in na a mɛnna Senegalu bɛ sen na fɛn o fɛn bɛ ka kɛ u ye a bɛɛ lajɛlen salo nka sisan sa kiiri de bɛna dayɛlɛ Falaye min ma na anw de sabula a ɲɔgɔnna kɛra anw fɛ yan nka maa ma se ka taa cybercriminalité la ka taa fɔ ko u ma jɛ nin waleya in ye yɔrɔ sariya fana ye fɛn fila ye procureur bɛ se ka bɔ a kalama ka wuli ka jɔ kɛ
ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walima maa bɛ taa dama ka sɛgɛ procureur fɛ yen k'a fɔ ko a nin ko in y'u sɔrɔ procureur bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ anw fɛ yan fila si ma kɛ nka wɔlɔfɔw fɛ yen ko cybercriminalité yɛrɛ tun bɛ ka ko in kɔlɔsi ale fana y'i tɛgɛ da maa minnu kan maa bɛ yen k'o taara dama kasi kɛ a yira olu bɛ ka sa kɔni k'u labɛn miliyari hakɛ minnu tunna maa minnu ka musaka taara ko in senfɛ a bɛɛ lajɛlen bɛna sɛgɛsɛgɛ ka se k'a ko ɲɛdɔn an bɛ to wɔlɔfɔw fɛ yen k'u ka sɔrɔ kɔni bɛ ka yɛlɛ kɛmɛ sara la nin waati in na 6 buruburu 7 a sera ka se o ma san 2025 kɔnɔna na k'a sɔrɔ san 2024 tun bɛ 6 buruburu 5 de la ni yɛlɛma ninnu kɔni sɔrɔla min fɛ sa ko min ye sɔrɔ dontaw daw fɛ gouvernement yɛrɛ ka baara kɛcogo fɛ wa fana taji u ye taji min feere o de kɔni ye caman fara u ka musakaw kan jinɛkaw fɛ yen jinɛkaw ka procureur min bɛ zerekorekaw fɛ yen kunun ko k'ale y'a kɛ min ye Mohamed Bangura ye ala y'a ka kalifa minɛ la o accident in senfɛ waleya in kɛra kunun ko min ye kalo tile 8 ye sa a dontɔ yɛrɛ mamukaw olu fɛ yen Conakry ale kɛrɛfɛla la Maroc ni Mauritanie minnu bolo ni ɲɔgɔn ma bolo ni ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔna sa min ye Marocains ye olu ka général Mohamed Berid ale yɛrɛ bɛ taama la Mauritanienkaw fɛ yen ni kalo tile 6 ka taa sa tile 8 ma baara in bɛ tali kɛ min na sa Maroc ni Mauritanie ka bolo ni ɲɔgɔn ma wolomasiri tabaga ka b'u kan a yira o de hukumu kɔnɔna na kalo tile 7 sa a yira k'a fɔ sa ko min ye Nouakchott yɛrɛ ka jamanakuntigi n'o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ye ale ye général in bisimila ka jɔnjɔn d'a ma waleɲuman dɔn na u ni Maroc ka wolomasiri tabaga ka bolo ni ɲɔgɔn ma hukumu o kɔnɔna na Djibouti jamanakuntigi ko nin nana k'ale san 27 ye sa fanga la nka min ye juma nata in n'a ye n'ala sɔnna ma a bɛ sɔn ka kɛ ɲɛmaa ye tuguni k'a yira a bɛ se k'a fɔ ko cɛbɔ caman kɔni ma wuli ale nɔfɛ Faransikaw fɛ yen Faransi jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye a ko ko bɛn min sɔrɔla sa ko kan ka kɛ bɛn belebeleba ye bɛn min na a to sa sigi ka fɔ ka se ka kɛ dɔgɔkun nataw kɔnɔna na kɛlɛ in kana daminɛ tuguni Israël ni États-Unis faralen ɲɔgɔn kan ɲɛsin Iran ma kɔni y'a yira sa ko bɛn min sɔrɔlen filɛ nin ye u ko jija Liban o fana sen ka ye a la Faransikaw ka gouvernement yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko wolomasiri tabaga ka hukumu kɔnɔna na sa o fana mana fɛɛrɛ sigi sen kan min ye eurowari miliyari 36 ye ka kɛlɛkɛminɛnw ni kɛlɛkɛfɛɛrɛw sigi sen kan min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ bi diɲɛ kɔnɔ k'u b'o labɛn kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa olu kɔni kɛlen ka sɔmi kɛ Irisilakaw la n'olu tɛna dankari u la don nataw olu kɔnɔna na Grècekaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye san 2000 ale ni 27 janvier kalo nata tile fɔlɔ ni ala sɔnna ma denmisɛnnin o denmisɛnnin bɛ Grècekaw fɛ yen ni si bɛ san 15 la olu kɔni tɛna yɛlɛ bɔlɔlɔ kan tuguni u ka premier ministre n'o ye Kyriakos Mitsotakis ale kɔni ye kibaruya in di bɔlɔlɔ sira yɛrɛ fɛ wa min ye TikTok kan a ye kibaruya in di ye u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ yɛrɛ sigira sen kan ka ban maa bɛ yen n'o olu kɔni ye sifinw ye n'u bɛ ka ko damatɛmɛw ka bɔ k'olu bɔ a la fɔlɔ yanni janvier kalo tile fɔlɔ cɛ san 2027 denmisɛnnin o denmisɛnnin ma san 15 sɔrɔ bɔlɔlɔ i tɛ yɛlɛ a ka Grècekaw fɛ yen yanni Grèce cɛ sa a yirala k'a fɔ ko indiyɛnw tun ye nin fɛɛrɛ sigi sen kan nka olu ta ye nɛgɛ kanɲɛ 23 ma se min ye sifinnakaw tɛ yɛlɛ Turki fana ye fɛɛrɛ fana sigi sen kan ka fɔ a jateminɛ jamana wɛrɛw fana bɛ ka jateminɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya in yaasa denmisɛnninnakaw bɛ se ka bɔ subahana mansinw na cogo min na ka bɔ u ka kalanminɛnw n'olu sɔrɔli la k'a kɔn u la fan bɛɛ lajɛlen fɛ Israël wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko kununko min ye bɛnkan min sɔrɔla olu ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkan in kɔfɛ sa su kɔni a kalayara sabula olu ye gosili caman kɛ u y'a ye k'a fɔ ko Iran ka misiri minnu bɛ lakɔlɔsili kɛ k'olu tun bɛ sankolo la hali bi o de la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko n'u m'olu jigi olu ka bolo tɛna jigin nin waati na halisa o kɛlɛkɛ hukumu kɔnɔna na sa Israɛliyɛnw a yirala sa k'a fɔ k'u kɔni ye su ni tile bɛɛ lajɛlen kɛ kununko Liban kan min ye Liban ye u kɔni ye maa caman fa ye a yirala sa k'a fɔ ko maa 220 ani maa 254 o de fatura nin waati na sa min ye maa 1065 olu jogilen don k'a sɔrɔ min ye Pakistankaw ka premier ministre ye bɛnkan in sɔrɔli waati a y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu sigilen filɛ sen kan nin ye k'a tɛ kɛ Liban kɔ nka premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye ale fana bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko bɛnkan in ko Liban sen t'a la a samasama kɔni bɛ sen na yan'o cɛ min ye Irankaw ye olu ye Detroit d'Hormuz datugu tuguni ko sabula ko min ye Israël ye a bɛ ka Liban gosi hali bi fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ la États-Unis kaw olu yɛrɛ fɛ yen bi wulikajɔ kɛlen don jɛkulu caman fɛ min ye ka ɲɛsin Trump ma politiki sira na sira fɛ sa jamanadenw ka jɛkulu caman bɛ yen bi ale ni jamanadenw ka wasadenw caman bɛ yen bi olu kɛlen ka wulikajɔ kɛ ka sɛbɛnw sigi sen kan ko Trump ko k'a bɔ jamanakuntigiya la pewu sabula k'a kelen pe dɔrɔn de bɛ ka kɛlɛ in kɛ
min ye Trump yɛrɛ a y'a yira sa ko olu bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa ka bɔ OTAN kɔnɔna na pewu u bɛna OTAN kura min sigi sa k'u kɔni bɛna o kɛ ko nka ko Faransi sen tɛna don la u b'a fɛ ka kɛ ni jamana ye jamana min n'o ye Ukraine ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ Fala ye an ka minisiri n'o o ye Abdul Kasim Ibrahim Fama ye ale bɛ taama la nin waati na Turikikaw fɛ yen taama min sen fɛ sa farikolo ɲɛnajɛ ni sifin ka minisiri a taara bɔ an ka ndolancilaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Istanbul yɛrɛ kɔnɔna na n'olu bɛ jouer bi tɔn fɛ n'a fɔ ma ko Fenerbahçe Nene Dorgeles ale ni Ngolo Kante nin ndolancila fila bɛɛ lajɛlen ye Maliden ye u bɛɛ lajɛlen bɛ Fenerbahçe ale kɔnɔna na u ka présence ale kɔni ni u ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka se ka minisiri kunbɛn minisiri ko k'a nana foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Nene Dorgeles ma a bɛ wuli ka jɔ min na bi Mali équipe nationale o kɔnɔna na Ngolo Kante k'o kɔni fo k'o waleɲuman dɔn a kɛlen don ka min ye sifinw ka degeli kɛyɔrɔ min sigi Mali kɔnɔna na n'a ka Malikanuw bɛ sen na nin waati na ka n'a waleɲuman dɔn a ye nin ndolancila fila bɛɛ lajɛlen minisiri jɛra sa ka photow ta ka sɔrɔ ka Fenerbahçe ale ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen yira u la u ka tɔn ɲɛmaaba yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan minisiri min fana b'u ka farikolo ɲɛnajɛ kunna Turki o fana tun bɛ ani yiriwali ko ta na sira farikolo ɲɛnajɛ fana dungɛ fɛn fɛn bɛ yen sa ka taa fara Fenerbahçe yɛrɛ tɔn ɲɛmaa kan u bɛɛ lajɛlen tun bɛ Mali minisiri ale kɛrɛfɛ halisa farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ Fala ye sifin minnu si ma san 17 sɔrɔ sa olu ka Coupe d'Afrique kan ka taa Marokokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale bɛna taa jɛkulu min kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko groupe C sa ani Angola Tanzanie ani Mozambique an n'olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen tirage o de kɛra k'o jaabi di tirage in kɛra kunungo sa min ye avril kalo tile 8 ye min ye kɛrikaw olu fɛ yen a yɛrɛ sa ka fɔ ko min ye jɔyɔrɔ in yɛrɛ kɔni sa n'o ye compétition in ye ɲɔgɔndan in ye ale bɛ daminɛ mai kalo tile 13 ka taa bila juin kalo o tile fɔlɔ a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ min ye Mohamed VI ale tɔgɔla ndolanci kɛnɛ kɔnɔna na arabakaw fɛ yen Maroc an b'an ka kibaruyaw kun cɛ ni min ye Fala ye o man di Mali minisiri muso fɔlɔ min kɛra min ye kunnafonidi minisiri ye a tɔgɔ ye ko Fatu Ɲani a tun bɛ Gakulakaw ka sigi la a fatura avril kalo tile 7 k'a si to san 87 la min ye a ka janajaw kan ka kɛ bi n'Ala sɔnna ma a bɛ kɛ Sotiba Jelibugu o kɔnɔna na a jira sa k'a bɛna kɛ Lansara o waati Fatu Ɲani ni maa minnu t'a dɔn ale yɛrɛ bangena Kulukorokaw fɛ san 1978 a ye jɔyɔrɔ caman kɛ Mali kunnafonidi ko hukumu kɔnɔna fo ka kɛ minisiri ye k'a daminɛ utu kalo tile fɔlɔ san 1980 ka n'a bila juin kalo tile 6 san 1988 ale de ka waati la sa télévision sigira Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan ka bɛn 22 septembre 1983 ma n'o ye san 1983 ye maa caman kɔni ta sibila kɛ fure ye sabula a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Mali ale baaraw la maa min don maa ma falen don a kun ma jiginɛ télévision na waati ani ORTM mɔgɔw ye baara caman kɛ bi bi na maa caman bɛ ka ta sibilaka ye an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kitimina Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ i Keyita a k'an bɛn waati wɛrɛ. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te siffler. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta